بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كربلاء بمن أفلا ندمني بمن أندري كربا شتيلا مباركين بمن أندري كم بمن تنو إككنا باشيتانا كم تمنى بيرا أكرته أمي على راسي أكون نني أجنب زنيه bon Allah ma dele ala fi akata an flabe kay أيوة الحمد لله ولي أجنب ما aw كم أندري iya maka karamo kay dable no kalande men do kalande do karamo koy ni bo cugalo o menete karamo kala karamo de ma chama kala e chen ni be kalande yo nga solo ni be kalande ni ne mo bo ko la dal o nan ala jole ay ma kala ma mi ma kala do ma kal fi la wa itu bare yu la wa aw okay o te karamo yayo o do nan daru siraka ma bisa fa karamo do ah donc karamo koy o de wa aw do so eti idel na mo o chen eti we ko te karamo yayo do karamo ga jande ni mo ayo o chen nan daru siraka ika kuma chen voilà donc ma fo bismillah abla nanu jaranye bamanan ko aka bona ka giri ko da farabuce de o chen feno ka bo mangri feno ka giri o mambo Allah akbar awo fen bena chugado ablay ni misalta nyoboro nam ani korboro kan kormu kale ka borofa nam ani nyokale ka borofa o gira o chega janyo kona de esika tola o ni en nga kuru nin fana laje mando o ka giringa teme kor rekele ka borofa kan esika tola o tichen o bango ko da kabbo na ka giri to kele bo na ka giri kelunte able fen bena chugudu Allah akbar o fen bene a da chugudu o fen yi a ye chugu fana kuma do o te a jira ka foko abite ibi siga sira ko do re fana nye ka foko aka jugun abisage cheni nga kuma do ibta sonu o manjugun atige cheni ya wa amangele fana nga ibi jon ko do la ka foko ni ti ko glenyi e kuma do ibta de sola sikatola o jembiti able bon andre ani wo sola ko nyebi na tulma do ma ko ko ma to do de o chen tout le feno e femi nyakami mandi fengore la ka foka tiye nam ni tulu genna la ale bi na sanfe ati nyakamala nam o koko dum bi nyakami o bi ke fenre doye foni pour wase ka dan fara do foni aday neka o nga tulu to fen nam feno be able jenote kono olu ni fengore ti kile uti nyakami ko wala nam ni ya ni ko ko ibulu nyakami chugo chugo iba yo boku jo ibi dan fara woni nyoko ji nga feno bi sena nam ko do be no lu bolo no nyofe u delega fote ko galoma de la mini tiembo nyofe abla nan ko ala de bisiga ko seria aywa o bina fo ko hode kele nala nam ko mini tiembo lo nyofe abla nan ko kuma ka chawo dan fara farabasi mantide o nga ipta so ne ko do be no sa siga tala era ni nyon che dan fara ka jan nam ni dan fara ka jan sa fora dono abisinga doko ni ti chen nam nga ko mini chen bolo nyon fe abla kuma ka jan awabiti amba ko jeli mu ko nyeti doni ta bi grimando mais musukoro ba ko doni bi kamunga wala ba gri hakado o chen ko be mami kunga mami ko chamancela o de ba don ko re bi chumina nga kena mo ta don able Allah akbar mi kena ma mi njolo no ka laje itiska don gatme a mo me ko chamancela kan Allah akbar misali bana be mo mina biska don chugo ko bana juga be ne hakela nam ka teme bana ba tore kan bisko don dize o nda nyona le do abe mamme ko chamancela ko mo min kunkan ko ba don abi chugo mina nga krefe ma ke mandika a don ka suwa ere don ka teme mi ma kono na ma kankan afamna donc mo na bismillah be tratai marsikalo e clé flasoro samba fla ani mo gani clé nam o malikalo juguni te ya awado marsikalo ala kan jola am do ge ni nanda e ko kana kalo juguni amin ya rabbi kan gisa ko do amin ya rabbi le soro e faso ka fasiri frete folo kuma nambala
a jira k'a fɔ ko Tawusa jibala min kan ka jɔ yen nɔ n'o ye baaraje Tawusa ye ni a baaraw jɔlen don a bɛ san caman bɔ a bɛ san 11 bɔ ko camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu labɛnnen don walasa ka se ka baara ninnu ka se ka segin ka daminɛ jamanadenw ka se ka lafiya cogo min na fanga ɲɛmaa Moktar Wan ko ale kun bɛ kaye dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na ko a taara ni kibaruya minnu ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛra kibaruya dumanw ye Ablandan Musa Ag Asharatuman ale y'a jira k'a fɔ ko ka jɛkulu marifatigiw sen don jamana baarali la k'o ye taamasiyɛn ɲumanba ye Ablandan. Naamu. N'a y'o bila kɛrɛfɛ Mali tribune bɛ Mali bolo wa? Ayiwa a jira n'o k'a fɔ ko kulu dɔ bɛ yen nɔ mun bɛ wele ko coalition malienne publique ce que vous payez ko olu kɔni ye dantigɛli sɛbɛn dɔ lase fasodenw cɔla tɔnw ka ɲɛmɔgɔyasoba ma conseil national de la société civile dantigɛli sɛbɛn kɔnɔna na o kɛlen don ka ɲɛfɔli dɔw kɛ sanubɔyɔrɔ bɛ an ka marabolo minnu kɔnɔna na olu kan ka cɛsiri minnu kɛ kɛnɛya ko nasiraw fɛ u kɛmɛ ka ɲɛfɔli kɛ o siratigɛ ninnu kan ani ko covid-19 musaka min bilara o ko hukumu kɔnɔna na baara kɛra n'o ye cogo min na ko u y'a jira k'a fɔ ko vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda ko dantigɛli sɛbɛnw de dira Brema Alayi Ture ma Ablandan. Naamu. A bɔlen kɔ sa ka jira k'a fɔ ko Kabala ko dugukolo ŋanamu kɔni bɛ sen na yen nɔ ko maa dɔ bɛ yen nɔ ale yɛrɛ ka mɔ de kun jamana ɲɛmaaya nɔfɛ k'ale tɛgɛ minɛna bɔrɔ kɔnɔ yen nɔ min bɛ tali kɛ Zabi Ould Sidi Mohamed ale kɔni ye a sɛmɛntiya k'a fɔ ko bɛn sɛbɛn lawaleyali ko kɔrɔbɛmaw dɔrɔn tɛ ko jamana fan bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛyɔrɔ sɔrɔ a hɛrɛw la. Ala k'o kɛ. Information ɲuman b'a kɔnɔ bi wa parce que bi o ma kunbelebeleba k'a la dɛ. Ma kunbelebeleba k'a la nka o kɛn bɛ ka jamakulu dɔ ja k'a kan yan jamakulu min ye kɔrɔfɛmaw ye a bɛ kuma bɛn de kan ka daminɛ MLA la fo na se Ansardini ma ani kulu minnu ye mankan wuli jamana kɔnɔ a ko nani cogo min na siya ko minnu b'a la olu kɛn bɛ k'u nɛn don kumabaw ni ɲɔgɔn cɛ Ablandan. Ɛrɛma kɔnɔ Sikaso ni Burukina dancɛ la ko maa fila olu kɔni ni tora Bamanciw ka bamanciya wale dɔw la yen nɔ. N'a y'o bila kɛrɛfɛ gafe mun tɔgɔ l'indicateur de renouveau tuma dɔ la Dagu b'a ka dakuruɲa kelen kɛ. A y'a jira k'a fɔ ko Ayidara fana nɔfɛmaw fana fara-farala Ablandan. Ayidara jumɛn? Cherif Ousmane Madani Hayidara. O fana ser'o ma. K'ale nɔfɛmaw fana farala. O ma ɲi dɛ. Ko n'i ye jateminɛ kɛ PRVM faso ko o fana farala o ye tɔn min y'a jira k'a fɔ ko a bɛ Cherif Ousmane Madani Hayidara ka hakililaw senkɔrɔma don kosɛbɛ ko kabi u ka congrès min kɛra décembre kalo tile 26 tɛmɛnen k'u faralen don sabula ko congrès senfɛ ko tɔn ye ɲɛmɔgɔyaso dɔ sigi min ɲɛmɔgɔ bɛ ɲɛmɔgɔya dira Mamadu Umaru Sidibe ma nka ko kab'o don fana ko Sanba Kulibali ale fana murutira ale n'a ka kulu ko olu fana ye congrès dɔ fana kɛ o don congrès min senfɛ Sanba Kulibali yɛrɛ fana sugandira ka kɛ tɔn bolofara dɔ ɲɛmaa ye ko olu fila bɛɛ y'a jira k'a fɔ k'olu de tɔn ɲɛmaaw ye ko nin kɔni ye sariya ko kelen dɔ b'a yɛrɛ nɛgɛ ko nin kɔni ye sariya ko kɛlɛ de daminɛnen ye sisan ko ne jateminɛ kɛ ko Imam Mahmud Diko fana nɔfɛmaw fana farala ko ka waati damadama ko semasi fana kelen do fila ye fankelen o bɛ kaw jimu nɔfɛ fankelen ko Mohamed Saliya Ture nɔfɛ ko Mohamed Saliya Ture ni a jaw b'a la ka baara kɛ maa min ye ko nafolobatigi dɔ bɛ min bɛ wele ko Seydou Kulubali ko ale yɛrɛ kana n b'a fɛ k'i kan bɔ jamana ɲɛmaa nɔfɛ sanba 2 ani 22 san wɛrɛ ko n'i jateminɛ kɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen faralen don ko ninnu ka farafarali kɔni b'a jira k'a fɔ ko dinɛmaw sen dɔlen politiki la k'u ma wusa ka tɛmɛ politikimaa tɔ ninnu kan k'u bɛɛ jogo kelenw ye. Front social ko Total Mali ale baara ɲɛmɔgɔyaso baarakɛlaw ko olu kɔni ye sigili dɔ daminɛ u ka ɲɛmɔgɔyaso da la k'a jira k'a fɔ ko bɛnkan dɔ tɛmɛna u ni ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kabi sanba 2019 ko bɛnkan ma lawaleya ko fo ka lawaleya o wale ko sa k'a jira k'a fɔ ko Malik Kulibali ni ale ye an ka jamana ministre kɔrɔ ye ko ŋaniyaw b'a kɔnɔ k'i kan bɔ jamana ɲɛmaa nɔfɛ san wɛrɛ. An ka kɛnɛyaso k'olu fana bɛ baara bila la kɛnɛya sabatiba ŋanaw n'o médecins ye tile 10 bɔɲɔgɔn ko Abilaye. Tile 10 yɛrɛ wa? An y'a to a lamɛn. Kuma ka ca dɛ. L'indépendant. Ko Isa Kawjim ale ye kunnafoni di k'a fɔ ko a kɔni ni Imam Mahmud Diko kɔni ko a kɛra farali ye. A yɔrɔ ko tɛ yan.
Issa Kaoudji annonce la rupture avec son mentor Imam Dicko. Il est d'accord. Oto ko jele. Odo. Aywa. Bole ko sa ka jira ka foko ko hale ka soro ni politique dina nyama ko ni seno no politique la Mali kono. Ko anga dina ko be ya bela jele ki ka dina ko ke ka soro ni nyangata masimano le cité. Ko alete faratila ablandan. Naam. Anka kalando mo dumuni kayro no e cantine scolaire we ko o beduru jate joli baro kon bi sena chaman cha fanga nyama fe aku yo leduta okay ba manchuga wala jugo ko ko nana banyakara ni era makono aku sigide la maduru mun ta finiti guye aku lu koni bonanu nila aku douane mo woni polisu an janambiri mo dagaro chamambe no ko ye ulo d'accord les échos va fo wili protection civile toala don nyana mara kunungo oko fenchama me munu kan oko usuyo fana ka chan ulunde na kanga kan fana yoro parce que mam misga wul dro ka demande ma jamana kono kasro mi nyini ngamo bi kun wol de dable ulunde ma kan il y a un Ivoirien qui me dit que Corbière n'a pas de priorité, c'est ambulance qui a priorité. Oui tiens. J'ai dit pourquoi mais dans Corbière il y a qu'un cadavre il peut attendre dans ambulance il y a malade on peut sauver. Ulti Corbière kono fure de bo kono o bisaka makono ne onga ambulance kono fure to kono de ma ye mini de tellement donama abisaka kisi donc les sapeurs-pompiers on doit les aider à trouver le chemin o kana de voilà sera ka blawye voilà o kuna funu funa ngadu man no ala wanu funa kanga na bara minke uka anga min kuye wasa baraka no go bulu en fana ko ke voilà ils ont priorité yawo lu kono ka ko de ka gele ko Sikasu fo kenen dugu o les échos mo ko ne fana tamen u tegada kenen ko kisse do kan o kemeka ne do kuma bodon nyache kala tam no mala kanale ko akosiga akechugo nyuma siga be ma chamana no wati no na comment siga be ma ketnye volo angusi u makono le reporter siga informato ko do biska la clé siga to la ko Samba Coulibaly e pervem faso ko nyemo ko kara ale kara nyemo ko wala ko sa ko Dramane Jarani ale rezo apem nyamaye ajira ka fa ko ka kulu kelen sigi wasa kala ta ko nyinabo ko ulu jenani uye apem kono o ko kaye ponkura o koni kurmo karla deuxième pont o ko abse ke so wi ninga ndoka badu anga jamana soro ani frapement le fait bulo refana soro mun ni ka jorom na bonyo la kuswe Ibrahima Agnok ni ale ye kulume wule ko siatu nyamayi ajira ka foku be nyini ni stratela ko mawmangu sigi ka jamana makono abela ka foku ni jamana maminge ko tike ko kuma do arab se doke ko amise minge kango ke kasoro jamana ka kelte mba ko fana wala yoro ouais maman André mba fo kader ginda bala messa mba fo ansoma ani kalda bi jabe ko abi fo dire avec le banani watina aka canal janve ani radio bari ko be amufo bon tani ko be nyamate Ousmane Cissé Ousmane Deme abi fofu le bolo fofu mundu be magana fof bien bon ko bolo bon ko ntab down che bedo me mi a quartier do e ba quartier do atoko ko bodo en ka ko bon ko te village fitini de atunya ale tunye to da fitini bon gola folo tunda fama banangro wala tunda to we ale ni fana sigile ba da sigile to mina samur ka kale ke chaw mum bora kala kana ani guinée mum bora guinée kana malenge u gana sigi wulu ya damne sigili damne folo ka asoro wiya sigi ka asoro amaloti fo tuntala donc mais bon ko rek kara bon ko kura à partir de 1919 ouais on a repoussé de rebelle parce que le gouverneur Terrasson de Fougère en 1925 allait de Aloti ka kisigiro krengene ka di mogoma donc ba fo bon ko di bon ko kura vous savez que Corolène Toumbe donc Corolène tu es nyala bagadaji bozala dravela men Corani dasalam bon ko tumbane mais comme vous fara faut que doreke donc bon ko kura damnata tuflenia bon ko kura ou ya que kura parce que Corolène be ou ya to yere bon ko kura sigidala kura mun nana Corolène ko fe tina wo se Corolène se ko voilà
donc Bamakɔ kura a sigira o jate de fɛ donc k'a sigi ale ka sigi tubabu fɛ k'a loti k'a dilan ka ɲa a kɛra en 1925 ale ka dugutigi fɔlɔ ye tun ye Jan Jakite ye filanan ye tun ye Mamadu Tabure ye sabanan tun ye Martala Kulibali ye sisan Seku Keita de bɛ ɲamaya la k'a to o sigi la ale falen donc o y'a a filanan dilan ko Bamakɔ kura après maintenant ko Bamakɔ kura boli banna donc boli banna kɔrɔ di an tɛ boli tuguni an tɛ bɔ yan tuguni donc Bamakɔ kura boli banna o de ka a kin filanan ye u ɲɛsinnen ɲɔgɔn ma Bamakɔ kura ale filɛ nin ye santigitɛrɛ fan fɛ boli banna filɛ nin ye ɲɛfɛ n'i bɛna taa goudron ba ni bundu voilà donc o kɛra Bamakɔ kura boli banna boli banna jumɛn an tɛ taa yɔrɔ si an sigira ka ban an tɛ taa yɔrɔ si boli banna comme Samaru ka mɔgɔw nana ani Guinéenw nana ka sigi ka Bamakɔ kura sigi Bamakɔ kura falen filanan kɛra boli banna donc boli tɛ kɛ tuguni an sigilen don an dafara Bamakɔ kura boli banna donc ale o quartier sigila o cogo la donc an b'u fo k'a Bamakɔ kura kɛra o ye Bamakɔ nouveau Bamakɔ kura bɛ dire e b'o dɔn kɔrɔlen bɛ yen ni kɔrɔ bɛ u kura fɔ donc Bamakɔ kura daminɛ ni Bamakɔ kura de ka to fara kan sisan yɛrɛ Bamakɔ da yɛrɛ an t'o dɔn yɛrɛ a da mi dɔn an t'o dɔn parce que an mɔgɔ caman fana kɛ Bamakɔ ye olu tɛ Bamakɔ ye sinon Bamakɔ daminɛ na kin saba ye dɔrɔn Ɲarela Bozola ani Bagadaji après Bɛndɛkura farala kan u ye Darabula farala kan ka Darussalam farala kan ka Misira farala kan o falen ko donc u taara yan fɛ ka taa Bamakɔ kura kɛ ka Hamdulahi kɛ ka Lafiyabuguni kɛ ka Bamakɔ bonya après u taara ba kɔfɛ ka Bamakɔ yiriwa après u nana Kɔrɔfinna ninnu ka taa Kɔrɔfinna Burkinabe Jelibu ninnu bɛɛ farala sinon Bamakɔ tun ye kin saba dɔrɔn a dɔnnen don kosɛbɛ voilà mais ne ma min faamu Bamakɔ dugutigi ko fana na il faut que k'o ɲɛɲini kuma dɔw i bɛ taa sɔrɔ nin dugutigiw jamu bɛ falen Bamakɔ yan ayiwa ka sɔrɔ anw fɛ yen o tɛ yen dɛ non an fɛ laada dɔ dugutigi bɛ bɔ du de la awɔ dugutigi kɔrɔda a bɛ bɔ du de la Fayan Bɛnkɛya ka taa Dɛɲan fɛ mais Bamakɔ t'a la o sa mun ka di o b'o kɛ o ye politique dɔ la politique dɔ dɔnna Bamakɔ t'a la voilà politique dɔnna Bamakɔ t'a la depuis politique Bamakɔ t'a la k'a kɛra kɛlɛ yɛrɛ quartier bɛ quartier la bi hali bi dugutigi tɛ kɛlɛ bɛ yen Lafiyabugu ye kɛlɛ ye o kɛlɛ bɛ yen Bankɔni yɔrɔ dɔ bɛ kɛlɛ bɛ yen donc kɛlɛ bɛ hali aw ko dugu dɔw la kɛlɛ bɛ parce que politique donna la sinon mun kan ka kɛ dugutigi ye dugutigi yɛrɛ ka dugu kɔnɔ mɔgɔw donna kɛlɛ tigɛ yɛrɛ alimami bɛ bɔ yɔrɔ min na dugutigi bɛ bɔ yɔrɔ min na ani jeliba bɛ bɔ yɔrɔ min na kɛlɛ tora dugu la n'i y'o ye kɛlɛ ye dɛbɛnbali don o ko kɔni ɲɛ dɔnnen don a saba kɔni a taabolo dɔnnen n'i taara dugu o dugu la dugu min b'a yɔrɔ dɔn ni saba kɔni a taalen dɔnnen don dugutigi alimamiya ani jelikuntigiya o dɔnnen don o ye parce que a bɛ na cogo min na o dɔnnen don ko a bɛɛ ɲɛ dɔnnen don n'aw ko ten ko i tɛ se kɛ dugutigi ni tɛ dugu cogo dɔn sisan mɔgɔ min b'a fɛ ka ale tɛ dugu yɛrɛ dɔn dunan don dunan bɛ se ka kɛ a farali ma na voilà merci hakili la jateminɛw ka ko la sinon an bɛ ko bɛ n'i m'a bila u b'i fa sikasi t'a la hali ka nin ɲininkali kɛ u b'a fɔ a tɛ i ta kɛ n'a ye n'i y'i ka kun kelennenya ye u b'a fɔ n'i m'a to yen an b'a to i la n'i m'a mɛn fana an bɛ taa i su don o ye tiɲɛ ye dɛ u b'a kɛ dɛ kan bɛ o tuma ala k'an kisi ami yɔrɔ bi